Dafti jabarani filɛbaw ani su a y'aw bisimila dɔn kibaru kɛnɛ kan bi kibaruw la bakurubaw bɛna boli min kan tiriki jamana olu kɔni y'u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Général Amadu Tumani Ture ye ale fure kɔni ma jani Afure ka se kana an fɛ yan ka faraw kan an bɛna kuma cɛmancɛ fanga ale wasabulon kɔni tilaliw kɛra ni yɔrɔ dira jɛkulu ani jɛkulu ma dɔw kɔni jɔra o ni yɔrɔw la u k'u bɛna wuli ka jɔw kɔni sabati jamanadenw yɛrɛ hakilina ye mun ye an ye maa dɔw hakilina ta an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka faraw kan kibaruya dɔwɛrɛ b'an bolo ka kɛɲɛ ni bi juma novembre kalo tile 13 san 2020 ye a y'aw bisimila. Ayaw bisimila ko kura dɔn kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Général Amadu Tumani Ture ye ale fatura ka bɛn novembre kalo tile 10 ma tiriki jamana kan Istanbul furakɛli senfɛ yanni tiriki jamana kɔni ka su bila ka na u ye u ka tasibilaw kɔni kɛ ka ɲɛsin ni maaba in kɔni ma ka kɛɲɛ ni bidonya ye yanni an ka jamana ye ciden minnu bila ka taa fure nɔfɛ yanni u ka di olu ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka lahara sumaya ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye Bandaw ye ale kɔni ye décret 2 bɔ ka bɛn novembre kalo tile 9 ye min kɔnɔna na an ka jamana cɛmancɛ fanga wasabulon ni o ye CNT ye ale kɔni tilacogo jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o fura kɔnɔna na min bɛ tali kɛ lakanatigilamaw ni yɔrɔ 22 dira olu ma min bɛ da o kan o ye politiki tɔnw ye olu ta ye 11 ye min bɛ tugu o fana na o ye société civile olu ta kɛra 9 ye M5 RFP olu ta kɛra 8 ye min bɛ tali kɛ politiki tɔnw ani M5 RFP olu kɔni jɔra u ni yɔrɔ la o y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔw kɔni sabati M5 RFP ale kɔni y'a jira k'a sen tɛna ye CNT in kɔnɔna na ni o ye cɛmancɛ fanga wasabulon kɔnɔna na an ye munumunu salo kɛ faaba kɔnɔna na ka jamanadenw hakilina ta a ko kan an bɛna ta daɲɔ fo ka taa se Tijani Sidibe ma u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Bon, ne hakilina ye CNT de mais ne hakilina tɛ ko M5 RFP. C'est-à-dire que CNT an y'a a clé de répartition ye ani fɛn bɛ taa bila yɔrɔ min na les demandes là les CV. Moi je ne suis pas d'accord à ma diya ne ye parce que Sɔrɔsiw ka mission o charte signé fɛn dɔ de kan. C'était l'aspect sécurité où vous chargez au là. Donc un militaire ne peut pas faire de la politique. La politique est exclusivement réservée aux seuls politiques. Qu'ils soient bons ou pas bons, c'est la politique. C'est-à-dire jamani segata ni tugala doga banko ma doga fako bala. Jago Sɔrɔsiw bɛ don a la. I y'a faamuya Sɔrɔsiw bɛ don a la c'est normal dɔw ye mɔgɔ segin min d'u ma k'u k'o ta o fana bɛ wasa dɔ la. Nous ma sɔn ma maintenant sa u ka sira di mɔgɔ wɛrɛw ma u k'u remplacer dɔrɔn an ka taa c'est tout parce que Mali ko de don quoi an tɛna se k'an sigi an bɛ ka munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ an bɛ ka dɔw deli yan fɛ an bɛ ka dɔw deli yan fɛ ça c'est pas bon u ka bɛn kelen na dɔrɔn an ka baara kɛ ka taa Mali mɔgɔ bɛ ɲɛ t'a la quoi c'est tout ne hakilina o de ko fɔ. M5 et réaction là je suis pas membre du M5 je ne saurais tellement répondre à cette question mais le M5 RFP est un mouvement politique. Je pense qu'ils doivent être plutôt à Kokanga malgré Oula Kosebe ni Sɔrɔsiw kɔni. Parce que le mouvement M5 est un mouvement politique qui a lutté pour libérer ces pays-là. Bon maintenant, ni Sɔrɔsiw ni olu kɔni cɛla la, je pense que M5 kan ka surunya CNT là qui est plutôt politique ni Sɔrɔsiw ye quoi. U ka cɛ ye min fɔ Mamadou Diko ale min retiré u ka baara kɛ moment la o banna u k'u sen bɔ a la yɛrɛ u kana na wa Sɔrɔsiw ka baara kɛ sans se retourner u kana kɔfɛ dɛ politiki mɔgɔ ninnu ka ko ka ca u bɛ girin fanga nɔfɛ tɛ foyi la fanga ɲini kɔ a mana sɔrɔ dɔrɔn u bɛ na n'u ka bêtises ye k'an ka wariw bɛɛ dun Sɔrɔsiw kana i kɔfɛ mɔgɔ si la u ka taa ni min nana u n'o bɛ baara kɛ ni min mana a banna Mali ka ca ni 14 millions d'habitants ye koyi. Un petit groupe là, olu bɛna fɔ ko olu tɛ don a la u kana don a la fɛn bɛ kɛ problème foyi t'a la wa an fana bɛ yen an bɛ gentil soutien. Bon n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ ka opinion na CNT ne bɛ CNT a tɔgɔ Sɔrɔsiw accusé
autorité ou accusé. Parce que normalement, ko abe fait ka ko glan, soit wa ke komi akanga ke chokomi, ou bien awa à gérer durant, ou aurait beaucoup à mourir aussi durant, ou transition gérer, bébou su quoi. Mais quand on veut régler là pour que Beka participe, mais régler durant les beaux définir, donc ça c'est pas une bonne chose. C'est pourquoi M5RS, bon, ils ont tout à fait leurs droits. Mais comme vous voulez faire des le regroupement Tchaman côté, avec le Namanya. Bon, comme vous avez un agenda boulot, moi je pense que vous avez un CNT à Bana. Ouais, bon, CNT à Bara sur la Bara Tabula Chimay. Parce que Mouna, d'abord, le délai midi, le délai de 48 heures, c'est trop court. Par exemple, quelqu'un qui doit aller chercher son casier judiciaire, par exemple, un exemple à Gao, 48 RCP, non seulement délai reste sur Ara, parce que on dit que fin a préparé le boulot quoi, en m'a été né, quoi imbanendo, et ma femme raison pour laquelle les formalités de donc à iramogo la mais quoi mogo talendo quoi. Donc fin beka M5 beka mi fo M5 a raison parce que au moins si l'on a M5 ka bara de parachevé et à fond mais au clair que M5 bo ala quand M5 black l'autre c'est ka black refo ma femme donc sur sous avec ka koku rebe quoi mogo takabla alors il nombre muta fin là c'est trop 22 ma femme CNT la 22 c'est trop ka 8 di M5 ma et ma femme donc même M5 de wole abe je ka baraka ñoo fa début coup d'état faut bien M5 de je ka baraka ñoo parce que wara ko kawna ka bara parachevé ou le bora ku ka virus ke ou dona gazu koro ka ta kaso la et ma femme c'est des chefs de famille c'est des politiciens ils ne vivent que ça de la politique ou ba don fana donc maintenant aw ko ka bara alors nous me connaît kan ni toyin la ba ñoo fa transition toyin ñoo fa mais aw tsugulu bla à l'écart ka fo ko aw ba ka décision ta mais aw ré c'est pas comme ça donc sur sous de fautera quoi. Bon, on est en tant que Malien, ça dit que transition fluide, oui, intermédiaire d'OD. Donc c'est dans un laps de temps à Mandian quoi. Donc on a essayé que jalon d'opposé, que barado pour que l'élection organisée. Bon, M5 venait bon, vraiment ça dit qu'au début où tu es baram c'était salutaire. Au baram ça dit que Malien betu Malien betu mais qui est au Québec on a là. Mais en réalité, ni Maliko Redo, politicien, il can passer à travers les urnes pour que il can urne ni passer urne de faire pour que fangata. Si tu te soucies vraiment de ce pays-là, un pays qui est au bord du gouffre, vraiment il can essayer de faire de quai pour que essayer de jamana bo là. Ntala mbala ntala non. Le problème est très ça dit que là où nous sommes vraiment ça ne va pas. Chemin ça ne va pas bébé qui règne. Bon en réalité nous donc ça dit que on va essayer de s'unir maintenant pour que Mali boni impasse qu'on a là quoi. Vraiment depuis 2012 on a impasse que les qu'on a là. Phobie en beau clinique qu'on a là ni doma faraka fait ma bois là ni doma faraka fait ma bois là quoi. On va essayer de prendre leur mal en patience d'attendre ça que les élections. Bon un vrai homme politique tu passes par les urnes pour être président ou pour être député. Mais il faut qu'il y ait quelqu'un qui fait nous, bon, vraiment, nous Maliko déjà au lieu que les flots vraiment béir au Kondala. Donc nous sommes sous le coup, nous voulons faire, s'ils ne veulent pas composer avec les militaires, bon, pour moi, ce n'est pas un problème. Pour moi, quand même, ce n'est pas un problème. Mais il ne faut pas qu'ils essayent de mettre les bâtons dans les roues. Festival Nayer qui allait tako folo baraw koni kurumbo karla biula da na place des cinquantenaires la ale te dawre senefo koni ka sekon donko o be se ka yanga diama bela jelen ka don chuga minna akene demaya kumbe jara sanogo bolo anga kibaranyina bakar kuneni aka kuma galamantigi amnata danyo olu ya ko shereya anga o ka sorole laje seko ni donko ye anga jamana la dala femba ye ka segin korolen kow ma ka Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ka seko ni donko yira diɲɛma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la senufo minnu carilen do diɲɛ fan bɛɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan festival Nayerinki tago fɔlɔ kɛnɛ kan o min kɛra nisɔndiyaba ye. Festival a organisera ka se ka anw sɛnɛfɔw ka culture Sikaso culture mais bakuruba la Mali yɛrɛ culture
ka se k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ka kɛnɛ sigi a ka se ka kɛ kɛnɛ wasalen ye bɛɛ ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na. Festival sigikun ye o de ye. An ye baara nin daminɛ waati jan na ani partenaire technique gɛrɛla ɲɔgɔn na ni médiaw gɛrɛla ɲɔgɔn na n'o ye aw yɛrɛw ye. Donc a kun ye mun ye? A kun ye an ka se ka an yɛrɛ dɔn, an ka se ka segin an source ma parce que an bɛ gɛlɛya caman na bi. An bɛ ka commencer k'a ye comme si ni alors an bɛ ka commencer ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ. Anw fɛ an ka na segin so ka na an bɛ min dɔn n'i y'a sɔrɔ n kan ka yala diɲɛ kɔnɔ n'an fɛla fɛn ye n'an halala fɛn ye o ye d'abord an ka culture de ye. Donc n bɛ welewele min bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Mali bilama mago bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka na faso in k'a don da la. Donc ne yɛrɛ fɛ festival nin o fana ye anw niyɔrɔ de ye k'a di faso denw ma an ka se k'an ka culture don valeur la. A kun de y'o ye. Nanyɛriki festival ye fara ɲɔgɔnkan kɛ Côte d'Ivoire senufo, Burkina Faso senufo, Ghana senufo, ka fara Mali taw kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn kunbɛn nin kɛnɛba in kan. I n'a fɔ balanfɔlaw, dɔnkɛlaw, laadalatigiw, seko ni dɔnko wɔɔrɔ bɛ maa minnu na, fo ka taa se senufoya gundo dɔnbagaw ma. Ni première édition ni an sera ka jamana 3 senufɔw k'olu fara ɲɔgɔn kan n'o ye Mali, Côte d'Ivoire ani Burkina ye. O y'a kun fɔlɔ ye. Bari welewele bilara ka taa ko so nana a sodenw ɲini. Komi an y'a ye Bamakɔ yan an ka ca yan nɔ. An ka so la déplacer ka na Bamakɔ yan nɔ. An ye minnu sɔrɔ an bolokɔrɔ parce que n'i ko i bɛ ko o ko kɛ a musaka ko n'a y'a bonya cogoya nasɔnya dɔ la a kɔnɔna bɛ taa k'i ko a bɛ kɛɲɛ finalement i ka laɲini ye min ye i tɛna sɔrɔ. Donc masurunan na an sera ka minnu sɔrɔ dɔɔni fɔlɔ nin ye ko fitinin na belebele de ye parce que hakilina min b'an kɔnɔ o ye ka diɲɛ yɛrɛ sɛnɛfɔ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais an ka laɲini culture la a tɛ sɛnɛfɔw dɔrɔn kan dɛ. A bɛ bɛɛ lajɛlen parce que n'i ye Sikaso ta Sikaso ye dugu min ye culture caman b'a kɔnɔ sɛnɛfɔw bɛ yen miyangaw bɛ yen samɔgɔw bɛ yen ganaw bɛ yen fulaw bɛ yen bamananw bɛ yen nɔ donc Sikaso fana bɛ i n'a fɔ Carrefour de donc nin bɛɛ lajɛlen ka culture an sago ye k'a bɛɛ don valeur de la an maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ ye a kɔnɔna na. Nanyɛriki ye jiri ye a b'a fɔ min ma bamanankan na ko geni. Geni ale de bɛ kɛ ka bala denw dilan. Donc an ye festival nin tɔgɔ da o de la parce que n'i ye culture senufo ta i tɛ se k'a fɔ cogoya si la n'i ma munumunu bala nin kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ munumunu bala in de kɛrɛfɛ a ye fɔli fɛn fɛn yan nɔ yɔrɔ aw y'a bɛɛ ye bala de b'a bɛɛ a bɛɛ cɛ ma donc o de la pour que ka an ka originalité k'o garder an ye Nanyɛriki ta k'o kɛ festival tɔgɔ ye. Kɛnɛ in denbaya taara k'a di Madame Jara Sanogo de ma ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Buguyere. An ka mɔgɔ minnu bɛ an ka culture la u ma dabɔ promotion kama caman mɛnna kɔnɔna na ye anw b'u dɔn mɛ u dɔnnen tɛ hali duguba kɔnɔ i n'a fɔ Lamisa Bɛngali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu bolo mɛnna na mɛ olu ma dɔn joona donc olu kɔni tun bɛ k'a kɛ parce que ka baara don a ka d'u ye k'a kɛ maintenant anw minnu ye chance sɔrɔ ka na duguba kɔnɔ bon an y'a jateminɛ k'a fɔ ni ne taara nin bolo kan k'a yira duguba kɔnɔ mɔgɔw la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an labɔ. Donc o de kama ne ye nin baara daminɛ ka na se hakɛ dɔ la mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ baara o baara n'i y'a daminɛ ka se hakɛ dɔ la mɔgɔ wɛrɛ de bɛ n'a ta ye ka taa n'a ye dɔ wɛrɛ fana bɛ n'a ta dɔ wɛrɛ fana bɛ n'a ta o de bɛ na ni promotion ye. Donc ni festival in a diyara ne ye kojugu ne kɛtɔ marani ye o y'a tɔ bɛɛ juguya parce que bonya tɛ tɛmɛ a kan comment on appelle ça reconnaissance de don n bɛ se k'a fɔ sɛnɛfɔ bɛɛ y'a yira k'a fɔ n sera ka dɔɔni kɛ an ka culture promotion na donc o de diyara n ye fɛn caman bɛ yen mɔgɔ t'a kɛ wari kama i t'a kɛ foyi kama mais tɔnɔ bɛ na kɔfɛ. Nin festival in bɛna kɛ sababu ye maa minnu nana u ka seko ni dɔnkow yira a kɛnɛ kan ka da caman yɛlɛn u ye. Festival bɛ nafa min lase an ma a ka ca n'i y'a ta k'a jateminɛ d'abord a bɛ relation tisser an ni artisan tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Et puis ça permet aussi souvent n'a jara an b'an ka produit écouler parce que sisan bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen surtout an ka yɔrɔ la parce que ne bɔ Mopti mara la
an ka yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen donc nous on préfère an ka bɔ ka taa festival la an ka ɲɔgɔn ye donc an k'an ka produit écouler a ka nafa ka ca o fana y'a nafa dɔ nafa filanan fana ye min ye a bɛ se k'an permettre an bɛ relation sɔrɔ an bɛ mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ commande kɛ kɔfɛ festival yɛrɛ kɔfɛ. Festival Nayariki baaraw ni a ɲɛnajɛw bɛ to sen na fo karidon novembre kalo tile 15 san 2020 sani o cɛ baara caman bolodalen don a kɔnɔ u fɛ i n'a fɔ ɲɔgɔlɔnbɔw ziirindaw fuwarikɛnɛw sigili balandɔn ni balandɔnkilidaw fo ka taa se hakilina falefale kɛnɛw sigili ma. O kibaruw ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan Awa Adama Kulubali ale ye kɔkanna kibaruw kumabaw dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a mɔ ni k'a kɛ dɛgɛ ye aw ye an k'a sɔrɔlenw lajɛ. An ka bi diɲɛ seleke naani kibaruyaw an bɛn'o daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Jamana ɲɛmaaya kalafiliw kɔfɛ bi juma novembre kalo tile 13 fanga sinamatɔnw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan tile 2 jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ale ni Hari Konan Bédié ka ɲɔgɔnyew kɔfɛ. A jirala k'a fɔ ko ɲɛmaa ninnu ka kumaɲɔgɔnyaw bolila bɛn ni danaya seginni kan walasa ka fɛɛrɛw tigɛ politiko gɛlɛya in na o min senfɛ maa 85 olu bɔnɛna u niw la k'a ta utukalo la ka n'a bila ni waati in na. Sisan k'a ɲininen bɛ fanga sinamaw fɛ u kana ni baarasen dɔ jira baara waliyata nata ninnu bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ. Fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna kumaɲɔgɔnya kɛ u ni fanga tigilamaw cɛ ko fo fɛn damadama bɛ yen u k'olu waleya fɔlɔ. O dɔ ye ko politiki mɔgɔ minnu minɛlen don ni k'u datugu ka olu labila dɔ fana ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw ka boloda waliya minnu kɛra maa 85 minnu fatura olu ka sababu ye ka o sɛgɛsɛgɛ olu n'u ɲɔgɔnna caman. Ni kunnafoni in bɔra Sidi Yassane yɔrɔ ka bɔ RFI la Côte d'Ivoire jamana kan. An bɛna bi kunnafoni surumaniw olu kuncɛ ni Ameriki jamana ye. L'Américain fɛ yen tile 6 Joe Biden ka sugandili kɔfɛ n'ale bɛna kɛ jamana ɲɛmaa kura ye, jamana ɲɛmaa ma sɔn halisa a ka cili ma. Ko kabini sibiri tɛmɛlen Donald Trump ma jamala bɔli kɛ n'a bɔra siɲɛ 1 na ko kɛra novembre kalo tile 11 la ɲɛnamayali o kɛnɛ de kan. Ko wa fana a kelen bɛ ni k'i yɔrɔ janya kosɛbɛ kunnafonidilaw la o min tɛ a kɛwale kɔrɔ ye. Nga ko bɛɛ n'a ta Ameriki so jɛman sigibaga Donald Trump a bɛ ka bɔlɔlɔw sanfɛla fa kosɛbɛ ni kumakanw ye mun b'a jira ale yɛrɛ fɛ ko nambara kɛra kalafili kɔnɔna la. Ni wale min filɛ n'a bɛ ka kɛ wa n'a kɔkɔrɔma donnen bɛ a ka politiki tɔn maaw fɛ ka sɔrɔ seereya tɛ u bolo ko b'a la ka digi kosɛbɛ bɛɛjɛ fanga politiki tɔn maaw la ko sabula u b'a la ka siga don jamana bɛɛjɛ fanga la ni k'a lanɔgɔ. Ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni sɔrɔla Neftivi jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fo a ka ɲamadali a n'a ka tulomajɔ la ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan kibara kuraw kɔni dili kɛnɛ kan a k'an bɛn Ala ka su hɛrɛ caya.